o la ne sɛbɛn dɔ layɛlɛn ko fagali kama sɔrɔ fagali ale ni saya tɛ kelen fiyewu. Fagali de ye sira tigɛli ye n'i ma haman tɛ tofuta ale n'a ka taga sira kɛ ka sira tigɛ o ɲɛ yanni a se yɔrɔ cɛ. Walima ka sira tigɛ fɛn lamaga ta ɲɛ a kɛra ni dɔ ye o a kɛra ni ma ye o walima a kɛra ni munu ye o ka sira tigɛ o ɲɛ wɛrɛmɛli b'o fari la k'o lajɔ. O de bɛ wele ko fagali. O fagali o sigilen don sira damani kan. Fiɲɛ haman tɛ taa haman tɛ gɔlɔmi olu minnu bɛ yen ka sira tigɛ olu dɔɔnin. N'an ye mɔgɔ ta yɔrɔ mɔgɔ an bɛ dumuni minnu kɛ an bɛ gɔlɔmi sɔrɔ olu de fɛ. An bɛ dumuni minnu kɛ ani an bɛ ji minnu min an bɛ gɔlɔmi sɔrɔ olu fɛ olu yɛrɛ de y'an ni ye. Ka sira tigɛ ji sɔrɔli sira haman tɛ gɔlɔmi sɔrɔli sira haman tɛ fiɲɛ sɔrɔli sira ka sira tigɛ o ɲɛ o de bɛ wele ko fagali. Fɛn dɔ fɛ walima ko dɔ fɛ. O bɛ se kɛla mɔgɔ bɛ se o kɛla bana yɛrɛ bɛ se o kɛla walima bilantɔ dɔw bɛ se o kɛla. O de ye fagali ye. N bɛ na o dɔ saya saya de ye fɛn tofuta walima ni ma haman tɛ ni dɔ o ka gɔlɔmi banni n'o ka gɔlɔmi banna o de ye saya ye. O dɔ saya fɔnsila dɔ mɔgɔ sugurilen don ni gɔlɔmi min ye n'o ye min ye an bɛ dumuni minnu kɛ ani an bɛ ji minnu min haman tɛ an ka balo sigilen don fɛn minnu na. Ni olu dɔ banna o de fɛnɛ bɛ wele ko saya. O la saya kɛcogo walima a bɛ sɔrɔ sira joli fɛ n y'a fɛ ka fila f'o de kan an karamɔgɔw ɲɛkɔtɔ ma o la n bɛ na. O la n'an ye mɔgɔ ta walima haman tɛ ni ma haman tɛ ni dɔ ale lama ale bɛ i n'a fɔ ɲumɛ kaba bɛ cogo min na fili. Sanfɛla ye bugulen ye dugumala o ye bugubali ye. O dɔ fili yɛrɛ lama bɛ i n'a fɔ ten de quoi. O la gɔlɔmi bɛ kɛ bunbun minnu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw bɛ fili kɔnɔ a bɛ fɔ olu ma ko filimugu. Olu de bɛ gɔlɔmi ninnu sama k'u mɛmɛ u yɛrɛ la. Ni fili bɛ taa folili kɛ o gɔlɔmi na ka wolo kɛnɛya la walima kalaya la. O dɔ mɔgɔ yɛrɛ lama bɛ ten tɔ de quoi. Komi mɔgɔ lama bɛ ten bunbun minnu ma an fari la o fari bunbunmaw an bɛ dumuni minnu kɛ ani an kɔnɔdɔ minɛnw olu de bɛ i n'a fɔ fili kɔnɔfɛnw bɛ cogo min na olu kelen kelen bɛɛ de bɛ gɔlɔmi dɔ ma ka fɔ a yɛrɛ la. O gɔlɔmi fuɲɛ minnu bɛ yen olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na kɛ kuruba kelen ka foyili kɛ. An ka nima sirilen o de la ka sɔrɔ k'o bɛɛ kolonso k'o mamaralen k'o ta k'o bila kunkɛ la ka sɔrɔ ka sɔlɔmi dɔ lasigi o kunna o sɔlɔmi o ka ko la jiginni na ka ko la yɛlɛli o bɛ to o sɔlɔmi bolo. O dɔ sɔlɔmi tɛ danfɛn ye. Sɔlɔmi tɛ danfɛn fiyewu kama sɔrɔ mɔgɔ ma dan fɔya la fiyewu. Haman tɛ ni ma dan fɔya la fiyewu. N bɛ n'o lama dɔ de. Ni mɔgɔ min bɛ sisɛ mara kɛ i bɛ se ka taa sɔrɔ a tigi ka sisɛ kili dɔ bɛ yen a b'a ta k'a don marisini kɔnɔ walima toroko kɔnɔ
si se kili kan ka tɔrɔ don min na a b'o jate dɔ sigi kɛ a kan ka tile 40 de kɛ ka tɔrɔ o bɛ dɔn n'a y'o tile 40 kɛ a mago bɛ gɔlɔmi minnu na n'a y'olu sɔrɔ ka tɔrɔ n'o kɛra tisɛmuso ye o tisɛmuso kan ka kili daminɛ don min na a kan ka kili hakɛya min da o bɛɛ dɔnnen don o dɔ kabini ale yɛrɛ tɛ ale ka ko kɛta bɛɛ dana tigɛlen don ale ka ko kɛta bɛɛ dɔnna o de kosɔn a bɛ fɔ k'a ma dan fɔya la kɔni kow ye kuntagaw de ye fɛn bɛɛ lajɛlen n'a ka kuntaga de don mɛna o don na an karamɔgɔ tola kumada dɔ kan n'o ye karamɔgɔ Cɛkura ye a y'a yira k'a fɔ a da sera Mandelev ka kuma ma k'a ma kɛ tableau périodique n'o ye Mandelev la wala ye walima kuntaga walan o kuntaga walan na n'i y'a ta k'a lajɛ bunbun 80 dɔɔnin fiti 80 dɔɔnin de bɛ yen jasoma ɲɔgɔn kelen de b'o olu la ka sɔrɔ k'a tɔ fitiw kɛ baw fiti 118 de bɛ yen ka fiti tɔ 30 damadɔ walima 20 damadɔ olu de bɛ yen nɔ olu bɛ waya de kuntaga boloma kanden dɔ la walasa ka se ka fiti kura la dan o la vianduru ka wayali o bɛ b'o de kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko radioactivité vianduru ka wayali o fana bɛ sunkun kɔnɔ de radioactivité kɔ i n'a fɔ tumalan bɛ cogo min na i n'a fɔ monturu bɛ cogo min na o la bunbuma bɛɛ si kelen ni mɔgɔ min ye nɛgɛ ta kuntaga kelen de ye nɛgɛ bɛɛ ye si kelen n'i ye fugan ta kuntaga kelen de ye fugan bɛɛ ye si kelen n'i ye yiri fabon n'a babon ta binakaw kuntaga kelen de ye olu ye kalo 6lakaw ye kalo 7lakaw bɛ n'i ye yiribaw ta fo ka taa se san 50 ma ka yɛlɛ o san dɔ o la mɔgɔ fana bɛ ten mɔgɔ bɛɛ ye si kelen sira de bɛ se ka tigɛ dɔ n'a ka ɲɛnamaya laseli cɛ a danna ka taa ka kuntaga la fo ka taa waya don min na gɔlɔmin ka ban n'o tɛ mɔgɔ bɛɛ ye si kelen n'an ye lama ta ni mɔgɔ bɛɛ kɛra san 100 ye san i bɛ se ka taa sɔrɔ suma bɛ se ka dɔ faga walima bana walima dɔ bɛ se ka sira tigɛ dɔ n'a ka ɲɛnamaya cɛ o n'a ɲɔgɔnnaw o rɔ an b'a ye o la de k'a fɔ ko mɔgɔ bɛɛ ye si kelen de ye i m'a ye n'o kuma bɛ ɲɛ ye kɔni o la n bɛna lama dɔw di o la i n'a fɔ an karamɔgɔw y'a fɔ an ye cogo min na yɔrɔ kow bɛ tigɛya sunkun kɔnɔ de fɔlɔ i bɛ se ka sɔrɔ kɔnso minnu tun bɛ yen n'o ye mobili ye olu caman bɛ yen olu kɔfɛla de bɛ samanin kɛ u kɔfɛ sen 2 dɔrɔn de bɛ samanin kɛ ka taga i n'a fɔ moto kɔfɛla dɔrɔn bɛ samanin kɛ cogo min na nka bi kɔnso caman bɛ yen nɔ yɛlɛma bɛ ka don olu la olu sen 4 bɛɛ de bɛ samali kɛ o de la olu bɛ wele ko 4x4 i n'a fɔ an karamɔgɔw y'a fɔ an ye cogo min na ko an ka foli bɛ Cɛkura ni yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ a n'a ka laseli kalangew a b'o cogo de la ni 4x4 ni Cɛkura ye 4x4 dilan usine dayɛlɛ sisan a ka 4x4 katɔlɛsi ba k'a bila ni fugan hakɛya de b'a la ni nɛgɛ hakɛya de b'a la ni daɲa hakɛya de b'a la n'i y'a tulu falen k'a kɛ tan a mɔbili kan ka san 50 de sɔrɔ k'a sɔrɔ fɛn ma sɔrɔ fiyewu ne k'a san kantigi turu ɲuman k'a san an fa bamanan k'a san ɲɛnama yelen ba karabɛn ta k'a san ni kantigi turu ɲuman n'ale ye mɔbili min san Cɛkura bolo ale sera k'i mako don mobili in na mobili a tulu kan ka falen tuma minnu na ani mobili mako bɛ fɛn minnu na k'olu bɛɛ ta ye san 50 min fɔla siga t'i t'a la ale ka mobili bɛ to san 50 sɔrɔ a kan ka boli hakɛya min kɛ o bɛɛ kurulu la kelen na siga t'i t'a la ale ta bɛ taa san 50 sɔrɔ nka ne k'a kɛ ne ta a tulu tɛ falen na fo n'a jɔla tuma min na walima n'a yiralen don k'a fɔ ko n'i y'a jɔ tile la tuma dɔw la a ka kan i ka mɔntɔn biri a kan n'o ye birifini ye birifini tɛ biri ne ta kan ka tila fana mobili mako bɛ kɔnɔgɛnfɛn minnu na n'o ye entretien o tɛ kɛ ne ta la fiyewu siga t'i t'a la ne yɛrɛ ta tɛ tɛmɛ san 30 kan karamɔgɔ wɛrɛ ta ka kɛ sisan o k'a ta san bi yanni kalo 5 cɛ
ta ka mɛnɛ a la o mɔbili o fɛnɛ ma taa se yɔrɔ la fiyewu a ka kuntaga ma kɛ fiyewu walima karamɔgɔ wɛrɛ t'a ta san don min na o don dugusajɛ a ka bulondotigiw sɔrɔ ka sira tigɛ o n'o mɔbiliw cɛ a kɔrɔ tɛ ko katalogu min bɛ mɔbili kan sɛbɛn min b'a kan ko a tɛ ko kan sɛbɛn min b'a kan ko kan sɛbɛn tɛ tiɲɛ ye o tɛ dɛ fɛn dɔ de ye sira tigɛ a n'a cɛ a ka kɛ an b'a kalama an t'a kalama o dɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ye si kelen min na o dɔ an bɛna saya yɔrɔ la sisan o kɔnso kelen an bɛ lama ta o kan walasa a ka ɲa ye ni kɔnso tora sagali la a yɛrɛ ma a ka sa i bɛ se ka taa sɔrɔ gɔlɔmin min b'a kɔnɔ o banna walima a bɛ fiɲɛ sɔrɔ sira minnu fɛ fiɲɛ tigɛla a la a ka sa walima o n'a ɲɔgɔnnaw n'o kɛra dɔrɔn i b'a fɔ ko ko n ka kɔnso sala a yɛrɛ ma dɛ o y'a salen nka a fagali min na o de ye ka sira tigɛ a n'a ka tofo cɛ o bɛ se kɛla ni tile ka kɛ ko ɲi min b'a la ɲi min bɛ a la n'o ye tile ka tile kɛ k'a faga i ɲɛ t'a la ko mɔbili le faga n'i ko ka kɔnso faga bololatugulan min b'a la n'o ye kɔntati ye ni in seginna kɔntati bɛ tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ o la a bɛ faga walima fiɲɛ sira a fana bɛ fiɲɛ sɔrɔ ni sira minnu ye i n'a fɔ radiateur ye walima filtre yɔrɔ ninnu n'o datuguna dɔrɔn walima ale bɛ fiɲɛ labɔ a yɔrɔ min fɛ n'o datuguna a bɛ faga si ka mobili faga o n'a ɲɔgɔnnaw o de ye fagali ni saya danfara bɔ ye o la an karamɔgɔ ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a kumala somayɛlɛma kan ka kuma sosegin kan ka kuma fagali kan ka kuma saya kan an kɔni ta ye dɔrɔn n'a mɛn cɛsura la ko k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko jɛgɛ bɛ ji la komi mɔgɔ man ka kɛ yɔrɔ la i n'a fɔ i tɛ yen de n'o tɛ kuma ninnu yɛrɛ anw tɛna se ka foyi de fɔ k'an karamɔgɔw tɛ min kalama quoi nka mɔgɔ n'i bɛ yɔrɔ la tuma dɔw la f'a ka dɔn si fɛnɛ bɛ yen nɔ de o de bɛ jɛja o rɔ karamɔgɔ Bala y'a yira ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ etapu sabanan de la tan hali o kuma ye tiɲɛ ye i bɛ se ka taa sɔrɔ an bɔra seereya an bolo o kaman kɔnɔ ka na denso wusu kɔnɔ n'o ye fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya ye o lama filɛ nin ye sisan n'i ye ɲɔkisɛ ta k'a bila a mako bɛ kalaya min na ani yiri min na n'i y'o d'a ma dɔrɔn kuntaga min a mako b'a la ka kɛ kasaka min ma n'a y'o sɔrɔ dɔrɔn a bɛ fɛrɛn o si y'o dɛ o sikisɛya ɲɛnamaya an ka mɔgɔw kun ka weleweleli n'u ka dɔnni sera yɔrɔ la o de kosɔn n ko mɔgɔ ma dan fɔya la an ka mɔgɔkɔrɔbaw kun ka weleweleli n'u ka dɔnniw sera yɔrɔ la kabini mɔgɔ ma na a bɛ dɔn k'a bɛ sira la o lama dɔ ye Sunjata koɲa ye wa i b'a mɛn an ka maakɔrɔ sɔnnaw da tuma bɛɛ ko Sumaworo de fana tun ka worobilen bɛ da dankun na kabini Sumaworo mana fɔlɔ o lama dɔ ye Sumaworow ye o n'a ɲɔgɔnna caman u ka kow lafɔ bɛ kɛ k'u bɛ nalen ko nka ko nin saraka de kan ka bɔ a ye wa an ka mɔgɔkɔrɔw tun b'a kalama dɛ u bɛ se ka kɛlɛ fɛnɛ sira la yan'u ka se yan fana o de kosɔn a bɛ fɔ ko i n'a fɔ manden bɛrɛlala ye min fɔ Nare Maganw ye walima Sogolon Kɔnte namuso a sere ka diɲɛ k'a yɛlɛma sigi de ko k'a faga a ye min fɔ ko denkɛ dɔgɔ kelen bɛ ale ka lamɔden fari la ja b'a dɔn ko a b'a fari la koyi ko o denkɛ dɔgɔ kelen ko de bɛna manden tɔgɔ la se yɔrɔ la a tɔgɔ ma deli ka se yɔrɔ min na ko jeliw ka hakɛ to nin yɔrɔ la o la mɔgɔ bɛ se ka to siya kaman kɔnɔ k'a min n'a tigi mana ka sira tigɛ a ɲɛ nka n'a fɔra anw ye ko bɛ kɛ ko ni den min tun tɛna balo
kɔni min tɛna dɔrɔn k'ala de ma sɔn o ma o de kosɔn i b'a ye bi an farafinw fɛ yen pikiri dɔw bɛ k'an na k'an sikisɛw faga an man tɛ k'an kalan maramafɛn dunsalakaw la an man tɛ ka anw la hakɛya k'an lasɔn a ma an ka taa kɔnɔw tiɲɛ ka denw lasegin kabini u ma se ɲɛnamaya kɔnɔ ninnu bɛɛ ye fini ko de ye kamasɔrɔ an bɔra an kala de la nka dɔɔnin tɛ tɔ to foyi la an kɔni an bɛnbaw ye fɛn minnu kɔrɔsiya ka wa min bɔ k'a bila an ɲa a dɔ la n'an ye yemasiw k'o kan an fana na se ka fɛn dɔw sɔrɔ k'a bila an bɔnsɔn nataw ɲɛ u bɛ se k'u ka ɲɛnamaya u bɛ se ka sebaga sɔrɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni minnu ye o la k'a fɔ ko sikisɛya ɲɛnamaya mɔgɔ bɛ b'o de kɔnɔ ka na fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya kɔnɔ o la min na o la fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya i bɛ n'a ye ni mɔgɔ bɛ dɛbɛ la tuma min a bɛ kɛ fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya de kɔnɔ fɛrɛnfɛn o la ma ye mun ye n'i ye fɛrɛnfɛn ta k'a bila ji kɔnɔ a bɛ falen fiyewu o la i bɛ se ka taa sɔrɔ mɔgɔ bɛ n'a dɛbɛ la tuma min i bɛ se ka taa sɔrɔ a fana bɛ kɛ ji de kɔnɔ yen o de kosɔn an bɛnbaw k'u ka weleweleli la ko danni kɛla ka bɔ ji kɔnɔ o de bɛ wele ko dafiniw komi k'i ka ɲɛfɔli la ko danni kɛla ka bɔ ji kɔnɔ o ji kɔnɔ danni o ye fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya de ye kamasɔrɔ tuma hakɛya dɔw kɛ sɔn bɛ suruni min kɛ wɛrɛmɛli min b'a la o wɛrɛmɛli kelenw de bɛ sɔrɔ fɛrɛnfɛn na m'an karamɔgɔ tigiya fo nin na kosɛbɛ kabini an dɔw yɛrɛ ka tirini ma se nin da kun ma ale ko de ko ni mɔgɔ nana tuma min ka bɔ an na dɛbɛ la ko fɔlɔ min bɛ sɔrɔ ka don a la o kuma an tiriniw kɛ an taara sɔrɔ o kow bɛ kala kan an ko ko jan an ka maakɔrɔw tun ye lɔnkotigibaw de ye mɔgɔ b'o o fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya min kɛ ka bɔ cogoya dɔ la ka na cogoya wɛrɛ la ka bɔ cogoya dɔ la ka na cogoya wɛrɛ la explosion min fɛnɛ bɛ kɛ walima foro min bɛ kɛ o de bɛ wolo den sɔrɔli la o la ka danni kɛ ka bɔ ji kɔnɔ dafiniw komi da sel'o ma n bɛna fila fɛnɛ f'o kan an ye min tɔmɔ an karamɔgɔw kɔ n bɛna o la fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya i bɛ n'a ye ni mɔgɔ bɛ dɛbɛ la tuma min a bɛ kɛ fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya de kɔnɔ fɛrɛnfɛn o la ma ye mun ye n'i ye fɛrɛnfɛn ta k'a bila ji kɔnɔ a bɛ falen fiyewu o la i bɛ se ka taa sɔrɔ mɔgɔ bɛ n'a dɛbɛ la tuma min i bɛ se ka taa sɔrɔ a fana bɛ kɛ ji de kɔnɔ yen o de kosɔn an bɛnbaw k'u ka weleweleli la ko danni kɛla ka bɔ ji kɔnɔ o de bɛ wele ko dafiniw komi k'i ka ɲɛfɔli la ko danni kɛla ka bɔ ji kɔnɔ o ji kɔnɔ danni o ye fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya de ye kamasɔrɔ tuma hakɛya dɔw kɛ sɔn bɛ suruni min kɛ wɛrɛmɛli min b'a la o wɛrɛmɛli kelenw de bɛ sɔrɔ fɛrɛnfɛn na m'an karamɔgɔ tigiya fo nin na kosɛbɛ kabini an dɔw yɛrɛ ka tirini ma se nin da kun ma ale ko de ko ni mɔgɔ nana tuma min ka bɔ an na dɛbɛ la ko fɔlɔ min bɛ sɔrɔ ka don a la o kuma an tiriniw kɛ an taara sɔrɔ o kow bɛ kala kan an ko ko jan an ka maakɔrɔw tun ye lɔnkotigibaw de ye mɔgɔ b'o o fɛrɛnfɛnya ɲɛnamaya min kɛ ka bɔ cogoya dɔ la ka na cogoya wɛrɛ la ka bɔ cogoya dɔ la ka na cogoya wɛrɛ la explosion min fɛnɛ bɛ kɛ walima foro min bɛ kɛ o de bɛ wolo den sɔrɔli la o la ka danni kɛ ka bɔ ji kɔnɔ dafiniw komi da sel'o ma n bɛna fila fɛnɛ f'o kan an ye min tɔmɔ an karamɔgɔw kɔ n bɛna o la lamadɔ n'an ye kisɛkili ta sisan i bɛ se ka taa sɔrɔ kisɛ mana kisɛ muso kili la kɛ kiliw mana la kɛ kiliw ka se kiliw ka sɔrɔ kiliw ka bɔ i ɲɛ tɛ an bɛnbaw ka kɔmɔ ka ɲɛfɔli nana ko danni mari kelen ka danni miiriya ta a ka miiri kɔnɔ ko sudani kɛla sudani kɔfɛ bɔli kɛla kili o bɔli i bɛ n'a sɔrɔ gɔlɔmi a mako bɛ gɔlɔmi sugu min na
i bɛ taa sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka système yɛrɛ ɲini fili ji la i t'a ye nka ale bɛ to ji in de kɔnɔ k'o minɛ dɔɔnin k'o k'a yɛrɛ ye ale fana bɛ sɛfan kɔnɔ nɛrɛmugulama in de kɔnɔ ngɔlɔmi o don a bɛna tuma hakɛya dɔ sɔrɔ a bɛ kɔnɔ nɛrɛmugulama in minɛ ka k'a yɛrɛ ye o la ji min b'o kɔnɔ fɛnɛ dɛ ji n'i y'a balabala fo ji min bɛ kɛ ji salasala min bɛ kɛ jɛman in kan ale bɛ to de kɔnɔ fiɲɛ sɔrɔ sira fɛnɛ bɛ yen koyi a b'i to la fa bɛna ci don min na ka jɛnsɛn i n'a fɔ kɔmɔ ye danni etape 5nan fɔ cogo min na ka mankan bɔ ka ŋunuŋunu bɔ ka sɔrɔ ka jɛnsɛn o bɛ de o lama bɛ de i n'a fɔ sanpɛrɛn bɛ cogo min na sanpɛrɛn bɛ ŋunuŋunu bɔ n'o ye kɔnɔdɔ kuma ye ka sɔrɔ ka yelenba tigɛ ka sɔrɔ ka pɛrɛn sanpɛrɛn sogorolen don o ko saba la cogo min na Big Bang fɛnɛ sogorolen don o de la o la an bɛnbaw ye ɲɛfɔli kɛ olu ka 5e étape de bɛnna o ma n'o ye Big Bang ye hali bi nanzaraw ka lɔnni u bɛ ka lɔn ko mun ɲɛɲini a b'o da kun na fɔlɔ nka ni mɔgɔ kɛla kalama k'a fɔ ko mɔgɔ i bɛ yen kabini i mana fɔlɔ i ka kow bɛ se ka kɛ k'i ka kow bɛɛ ɲɛsigi kabini i mana fɔlɔ nin kan ka kɛ masa ye nin de bɛna nin kɛ nin de bɛna nin kɛ o bɛɛ bɛ dɔn kabini mɔgɔ yɛrɛ mana fɔlɔ n'u kɛla o kalama u bɛ segin ka taa an bɛnbaw ka kuma tɔ naani nɔfɛ u bɛ taa minimini ni carili ni bɔli ni sudani u bɛ t'o ɲɛɲini sisan o de la nin yɔrɔ la n b'a fɔ ko danni kɛla ka bɔ ji kɔnɔ weleweleya min b'a la an bɛnbaw bolo o ye nin ye fɛn ɲɛnama min bɛ kɛ o bɛ kɛ ji kɔnɔ de hali dɛbɛ la o fana bɛ kɛ ji kɔnɔ de o la n bɛ na o rɔ an karamɔgɔ mɔgɔ bɛ na tuma min o bɛ kɛ ka sɔrɔ n'i ye manta jɔ sisan sɔlɔmi ani farikolo n'i ye mantaga bila sisan a bɛɛ bɛ kɛ teru ɲɔgɔnya de bɛ na a bɛɛ la ka kɛ teru i bɛ se ka taa sɔrɔ si tɛ si la jigin mɛ mɔgɔ fan bɛɛ fɛnɛ bɛ falen an bɛ dumuni minnu kɛ olu de b'an falen ani banda cogoya n'an bɛ fiɲɛ minnu sama i m'a ye ni mɔgɔ min bɛ nɔnɔ dun walima mɔgɔ min bɛ balo yiridenw na o farikolo o de kelen bɛ na o la i bɛ bagan min dun an karamɔgɔw ye o camanw fɔ an ye olu miiriw bɛ yɛlɛ i fɛ wa olu kɛcogoyaw de bɛ nin i farikolo la n kan tɛ système instrument min bɛ danni kɛ f'i bɛ mɔgɔ dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ a fankelen jɛngɛlen don kamankun yɛlɛlen don bolow kɛcogo donc an bɛnbaw tun bɛ bɛɛ kalama o fana bɛ kuma mɔgɔ yɛrɛ de kan ka mɔgɔ tabiya lajɛ ka kuma o fana bɛ kuma de i bɛ se ka taa sɔrɔ dɔ ɲɛkili ka bon a ɲɛkili surannen don walima dɔ dagolo ka bon dɔ nɛn ka jan dɔ bɛ a nu fɛtɛlen don walima dɔ bɛ a tulo fara ka bon a dɔ ta dabirilen don nin bɛɛ bɛ kuma de fo mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ b'a fɔ ko cɛ ko nin cɛ tulo dabirilen filɛ nin ye cogo min na k'a bɛ bɔlen ma fɛ ko nin tulo ka gɛlɛn dɛ ko nin tin fɛtɛlen filɛ nin ye cogo min na ko kalankɛ kunkolo b'a fɔ i m'a ye nka an y'an bolo bɔ an ka kow la mun na o de nana ni an ka kow bɛɛ tiɲɛni ye o la mun fɔ lɔgɔ bɛ na nin yɔrɔ la n bɛ fɛ k'a fɔ de sɔn ani sɔlɔmi o de tɛ yɛlɛma mɔgɔ fari la n'o tɛ i fan bɛɛ bɛ yɛlɛma i n'a fɔ sɔni bɛ bɔ cogo min na lamadɔn ni mɔgɔ min delila ka bilan dɔ sɔrɔ a sɔni sanfɛla la ni jelisu jiginra a kɔnɔ i b'a ye tuma ni tuma a bɛ couché ka yɛlɛ sanfɛ dɔɔni fo ka taa o bɔ k'o ban sɔni bɛ ka bɔ cogo min na kuntigi bɛ ka bɔ cogo min na mɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ farikolo fɛnɛ bɛ yɛlɛma ten o de kosɔn ni kolo karila wɛrɛmɛli min bɛ o digili min bɛ yen nɔ ni bunbun bɛ ɲɔgɔn bila o de b'a to sen kolo bɛ se ka tugu o la i b'a ye o la de k'a fɔ ko san 5 o san 5 dɛ mɔgɔ yɛrɛ farikolo bɛ jɔnfɔn san 5 o san 5 farikolo bɛ jɔnfɔn san 5 o san 5 farikolo bɛ jɔnfɔn farimakolo dɔrɔn de bɛ se ka fo mɔgɔ la a tumaw la o kɛcogow la o lama bɛ cogo di i n'a fɔ n'i ye tolan funu baranin n'i y'o ta n'i bɛ ka funu tuma bɛɛ i bɛ ka fiɲɛ k'a kɔnɔ a bɛ jɔnfɔn ka taa fɛ tuma bɛɛ i bɛ ka fiɲɛ k'a kɔnɔ a bɛ jɔnfɔn ka taa fɛ fo ka taa fɔ a si la farikolo fɛnɛ bɛ ten tɔ de a bɛ na ka sɔrɔ ani sɔlɔmi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn pese mɛ ni farikolo bɛ ka kɔrɔ a bɛ na dɛsɛ sɔlɔmi kɔrɔ nin kɔrɔ a bɛ na dɛsɛ nin kɔrɔ a bɛ na dɛsɛ nin kɔrɔ fo ka na to la a bɛ dɛsɛ pewu a bɛ ci ka dɛsɛ saya bɛ kɛ ni saya kɛla ni gɔlɔmi min b'a la gɔlɔmi bɛ buli ka bɔ fɛn min kɔnɔ o min b'a la ni gɔlɔmiw tɛ ka sira sɔrɔ tuguni
i n'a fɔ an ye jate dɔ sigi min kɛ ka lama min kɛ san 100 n'o sera i bɛ se ka taa sɔrɔ farikolo jɔn fana o b'a sɔrɔ sɔlɔmi b'a cogo la sɔlɔmi bɛ bɔ ka taga ka sira fɛ n bɛ na o la jansali dongo kama kɔnɔ an karamɔgɔ karate la kuma minnu ma k'a ye k'a fɔ ko anw tun bɛ jansali minnu kɛ i b'a ye kama sɔrɔ fɛn ninnu ye sɛbɛntaw de ye koyi sɛbɛntaw yɛrɛ de don koyi fo k'an fana ka kow sɛbɛn de k'an denw na kalan la u ka k'a kalama cogoya bɛɛ la bawo mɔgɔ bɛ tɛmɛ bagan dɔw de kan n'i ka tɛmɛ yiriw fɛ ka na se mɔgɔya kama kɔnɔ sɔrɔmi min bɛ sisɛ la jansali tumaw la sisɛ bɛ minɛ ka kuma minnu k'a la ɲini ko minnu bɛ kɛ o de bɛ taa sisɛ in ni sugoro n'o taara ale ni sugoro ale mana kan tigɛ kama sɔrɔ dinɛ bɛɛ bɛ sɔli kɛ ji ani jeli walima pɛrɛnpɛn ji jeli pɛrɛnpɛn hali u ka sarakaw fana bɛnnen o de la koyi o salikɛ fɛn ninnu i bɛ taa sɔrɔ bagan min bɛ minɛ ka kuma o kan walima an bɛ woro min ta ka kuma o kan arabuw ta olu ta ye tamaro ye fan wɛrɛw ta bɛɛ n'i ta dɔn ka bɛn aw ka somɔgɔya kɔnɔ ye ɲɔgɔnya ni mɛn ni kɛ ɲɔgɔn na n'a b'a ka bisigiyali kɛ ka bɛn ni fɛn minnu ye fɛn mɔlɔma minnu b'aw bolo walima fɛn minnu b'aw bolo ni tɔn b'u la aw bolo olu minnu bɛ yen k'olu ye fɛn barikama ye aw bolo dɔw ta ye saga ye dɔw ta ye wulu ye dɔw ta ye ba ye dɔw yɛrɛ ta komi an bɛnbaw tun ye sunkun dɔalaw ye olu b'a kɛ ka bɛn ni sunkun yɛrɛ cogoya ye o la an bɛ siyɛ minɛ an bɛ ɲini ko minnu kɛ siyɛ la ka siyɛ nintigi ka kuma siyɛ nintigi fɛ an bɛ ɲini ko minnu kɛ siyɛ la o wɛrɛmɛli o dɛ kumakan fana bɛ wɛrɛmɛli dɔ de sogoro a bɛ f'o ma ko système formé kumakan b'o de sogoro nima la an b'o min fɔ ni min bɛ farikolo in na o fana bɛ o wɛrɛmɛli bɛ yɛlɛ ka na bɛn n'o de ye o de la jewti ka kurundu 7 la k'a b'a fɔ ko fɛn bɛɛ de ye sɔlɔmi ye fɛn bɛɛ ye kuma min bɛ kɛ o nimafɛnw kan o sisɛw kan o bɛ kan tigɛ ni min bɛ bɔ sisɛ la o de bɛ taa ka taga sɔlɔmi yɛrɛ fɛnɛ sogoro n'ale taara sɔlɔmi sogoro o la ɲini ko ye min ye o bɛ lasɔrɔ sɔlɔmi fɛ ka fanga dɔ d'a ma hali n'a sɔrɔ fanga min ɲɔgɔnna kun t'a la i n'a fɔ mɔgɔ kɔngɔtɔ mana dumuni kɛ i bɛ fanga min sɔrɔ hali n'a sɔrɔ fanga ɲɔgɔnna kun t'i la walima n'i ye sun don i bɛ taa sun tigɛ tuma min i bɛ kɛ cogo min na fangaw bɛ sɔrɔ hakiliw bɛ sigi hakiliw bɛ na cogo min na o n'a ɲɔgɔnna o de kosɔn hali diinɛw kɔnɔ a bɛ fɔ k'an ka saraka bɔ an ka suw ye k'a bɛ i n'a fɔ n'i bɛ sun na n'i ye sun tigɛ ko ni saraka tɛ bɔ su ye k'a fana bɛ jɔn fɔ u b'olu caman fɔ a ye n bɛ na o la komi karamɔgɔw bɛ taa kuma i b'a sɔrɔ mɔgɔw mako bɛ furu la n bɛ se ka ɲɛfɔli min kɛ tuma dɔw la k'a dan yan n bɛ dan yan fɔlɔ ka karamɔgɔw ka baro ɲɔgɔnya camanw lamɛn minnu tɔnɔ ka bon n'anw yɛrɛ ta in ye koyi o la n bɛ dan yan fɔlɔ wa ka tila k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ mɛlɛkɛ bɛ na mɔgɔ ni minɛ an kɔni b'o yɔrɔ ye fiyewu a bɛ se ka kɛ a bɛ yen dɛ kama sɔrɔ o fana tɛ sɔsɔliko ye nka an kɔni bɛ ɲininkali k'a la mɛlɛkɛ jɔyɔrɔ ye min ye ni karamɔgɔ min sera ka na an lafo kalama an ye kalandenw ni an ye dɔnni ɲininaw ye o bɛ diya an ye kojugu a ma fɔ k'an dalen to mɛlɛkɛ ko la o ye sɔnɔmɛdɔya ye nka n'a sera ka mɛn ye o de bɛ diya an ye o la n bɛna saya kɛcogo 3 ɲɛfɔ hakili sɔn fugonfugon o ye taa hakili ani sɔn ani fugonfugon yɔrɔ sɔn de bɛ fironi kɛ ka gosili kɛ ka jeli la cari fari fan bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ
fɛn ka hakili ka yamaruya kɔnɔ n'o ye kunbɛn ka yamaruya ye ni sɔn in jɔla dɔrɔn i bɛna ye mɔgɔ ni dɔw yɛrɛ bɔsun ye yen nɔ de ni sɔn in jɔla dɔrɔn mɔgɔ bɛ sa yɛrɛ a bɛ sa direct a bɛ girin ka bɔ ka bin dɔrɔn ka sa a bɛ fɔ ko sɔn jɔ y'a minɛ u b'a fɔ ko ko siro yɛrɛ k'an bɔra ka baro kɛ ɲɔgɔn kan dɔrɔn ko sɔn jɔ y'a minɛ k'a sala ko nin tigi kɔni k'a ma sigara k'a saya kɛla ne ɲɛna k'a ma sigara yɛrɛ kɛ saya la ko nin bɛ sɔrɔ ala ka jɔn ɲuman in dɛ o ye sɔn ta ye kunbɛn ta i bɛ se ka taa sɔrɔ o tigi bɛ se ka tile 3 walima tile 4 walima tile damadɔ kɛ k'a sɔrɔ a ma sa fɔlɔ bawo o bɛɛ la kunbɛn m'a ɲini k'a ka a ɲini ka lɔnkɛlɛya lata fari tɔw ma nka ni sira tɛ yen ka lɔnkɛlɛya la di fari tɔw ma i bɛ taa sɔrɔ fasa sira minnu bɛ yen nɔ fari tɔw bɛ lamaga dɔɔnin dɔw yɛrɛ kumada bɛ bila a bɛ fɔ ko fa bɛ dɔw la u b'a fɔ ko nin ye ne ka sɛji kɔnɔ ne bɛ ka taga nin ye ne nakɔ foro jumɛn kɔnɔ tan dɔw bɛ se ka tile 3 k'o la u b'a fɔ ko tigi ka saya sigara gɛlɛyara kojugu k'a mɛnna k'a ye tile 3 de kɛ ni mɔgɔ dɔw ye mɔgɔw lahalaya u b'a fɔ ko ko nin tigi kɔni nin tɛna ɲɛnamaya la tuguni k'a filila bɛɛ ma o ye hakili ka saya ye ne ye fogon ta ye o ye fiɲɛ sɔrɔ sira ye ni fiɲɛ nana ka sɔrɔ sɛgɛ b'a la fiɲɛ tɛ ka sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ i bɛ taa ye hakili b'a ɲɛfɔ fogon ye ko jeli min bɛ ka na sɛgɛ b'a la dɛ kamasɔrɔ sɛgɛ bɛ fogon bɛ jeli kori i ma o de la ni nun fiɲɛ kɛ dumare kan i b'a ye sɛgɛ bɛ k'a la fogon bɛ jeli kori min kɛ ɲinini bɛ kɛ fogon fɛ k'a ka jeli ko k'a ka fiɲɛ bila fiɲɛ tɛ sɔrɔ cogo si i b'a ye o de la sayabagatɔ bɛ to lamaga la a bɛ sɛrɛkɛ a bɛ gɔrɔntɔ a bɛ sɛrɛkɛ a bɛ lamaga a bɛ gɔrɔntɔ a bɛ kɛ fiɲɛ nɔfɛ i n'a fɔ n'i ye bagan bɛ fiɲɛ sama ni a yɔrɔ min ye n'i y'o tigɛ bagan bɛ lamaga min kɛ sayabagatɔ bɛ to lamaga la a bɛ lamaga o la mɔgɔ min t'o kalama o tigi b'a fɔ ko ko saya ka jugu dɛ ko saya ka jugu ko karisa satɔ k'a ye lamaga sugu dɔ kɛ ko diɲɛ fɛn bɛɛ nege bɔla ne la olu de ye saya ye nka fagali dimi fana bɛ se ka mɔgɔ faga dɛ mɔgɔ bɛ to dimi bolo a bɛ maɲumatɔ kɔnkan fɔ f'a fana bɛ sa mɛ nin sira 3 o de ye fagali ye o de ye saya ye n bɛ n'o fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ na ka nin fɔ ka dan yan fɔlɔ k'a fɔ an karamɔgɔw ye k'an ye min tɔmɔ ɲɛkɔtɔ ma k'o labɔ k'o yir'u la ko o de ye nin ye hali bi u k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ tɔmɔli la u kɔ k'u kana saliya u ka walantaw dili la an ma o la k'a fɔ ko dɔ bɛ manden dɔ fɔ kɛnɛ kelen na bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'an tɛgɛ bɛ kɔ bɛɛ an tɛgɛ bɛ dugu